Chérifla filabagaw Chérifla kanubagaw an b'aw fo tuguni dante foli mun na an b'a fɔ ɲɛna ka aw ni yantuma ni y'a tuma selen kari o kari an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni kɛnɛ kelen kɔnɔ walasa ka an da don kumaw la a bɛ fɔ minnu ma ko taga segin tɛ kuma minnu na sans langue de bois o y'a nazaralama ye ayiwa ni n y'a fɔ aw ɲɛna ka jagɛlɛya sɔrɔ ka kɛlɛ kɛ wasa ka se sɔrɔ kɛlɛ la o b'aw hakili jigi mun de la o kan k'aw hakili jigi fɛn b'a la n'o ye AEM, Association des élèves et étudiants du Mali, wa anga demsonu ka tomba na obeba donc ambitla ka au futuguni dante foli muna amba fo yana tuguni aka bisimla anga ni jemuka kene kono wa ankelen mbeka welebla ma ba flama wala sa ka kuma nunu o fese ni jemuka kene kono wa aywa neni jenyogon de ni jemuka la se awma na awba ale don ayayi kari don temene anga ni jabaran kelen kan na ale Dauda Traoré ikagene kosobe ikako be chugo juma ngakene kosobe monsieur Jara ambe Chérifla fleba do fo voilà ko bamara be kuma do fo ko ndiame sube jabe don fitri fe na la sona mami fo ko e danser mba aywa anga bi ma welele ye flaye nga ma folo awbo odon bar sabu ale de laka teme anga ni jemukan kelen yere konona la ale ye Dr Oumar Mariko aywa ni jamana en kono ni ko AEM koni aywa be hakli beta Oumar Mariko la alno ya soro ye parti nyemgo ye bibi nasa aywa adonani AEM de toye folo aywa Oumar Mariko amba fiena iki bisimla anga ni jemukan kene kono ba awjara Traoré ikakene kauka lama baga bela jelen fo an laje baga bela jelen fo nye kalo kononton de ke AEM yimoyala kalo kononton voilà ini barajiya aywa anga bi ma flana oye ale fana Traoré sa ale Abu Traoré ale AEM ma korodo sa amba fana bisimla anga ni jemuka kene kono mun toye ko taga singinte kuma muna aw jara aw Traoré comme koroya fo tukuna amay la jele kala jama fo voilà aywa amitla ka fo na aw ni ci aw ni baraji aw mu sona ka bo aw ka so kana an soro an ni télévision so bayen kono wala saka aw dado an ni jemu kan kumawla aywa anya fo nga kumaw damne kono Mariko sam ba keleni keme kononton oni bi kononton ni kelen watila aywa beya don ka foko AEM joro buyana kosobe aywa Musa ka fanga binila aywa abse ka afanyana no otuma la watila ka adon ka fo AEM asigli senka kunkumba lawa ningali jaranye comme ani ambe ni keneka ambe miriblan tashiblaga kase mugum tanyana Kadam na Cheikh Oumar Tangara lano kara 1977 kasi Abdou Karim Kamara en 1980 kakla kana seminu manamba fo mako sedusu 1991 meno be carré de martyr la kamiri blan tashiblake kasuma kakla ka police somo bela jelema an anyaraw kuntumala ayam sigra ama sigwili an kun fete kadlan an wulan kun fe kadaga watla nya ekodoyi école de Betumbala kadable école de Finou kakla kana se école Bauma olu bem ko tumbe ayemina a bureau kono fana no ye bureau ba re kono na kata lycée la kase école supérieure lu bem ko kumba kono anya sigi degun de yato anye ayem sigi mun degundu ni école folo la je demsanu kumbe école la école karamo mancha dobe ele somara fe dobe ele ulafe classe école so mancha e kana ye boursu be di mo ma boursu ka do ate soro fo kalo fla kalo saba kala rebe bant ma na boursu be na wa soro imam mon soro be genga bo école la ka kala kana ye école bawla o gela kelumbe be gela kelembe de fo kadinye ko fotma be wasam ko ka famia netume kunkala kalanjela école de médecine na ne kunye docteur de kala kalanjela to kunye ngana kalain kona na ka seben doira karamoko ka foko tiere la isebe mira isera ibise ka boyika kalam papier fle ne kun totu nyo dronde anku warmi soro kalula ko yanga boursu ye okunye wanani anike meduru antumuro soro amekla ka misro turusola sali san kono ni école be damene obeni ndima ka foni musa ka eta ka santa bigi san tanisan okunye washeki
an ka 8,000 a kun ka di septembre kalo de la mais an tun b'a sɔrɔ fo décembre tuma dɔ la janvier an b'a sɔrɔ ayiwa mɔgɔ minnu n'an tun bɛ hakɛ kelen na Burkina Faso minnu tun bɛ 5e année 6e année médecine na komi ne tun bɛ cogo min na olu kalo kalo olu tun bɛ 19 de sɔrɔ u ka turuso u ka labɛnni ka don ka kalan daminɛ olu b'u sɔrɔ mois de septembre kɔnɔna na o tun ye 24 ye n'i y'a fɔ fana jamana Mali tun man gɛlɛn ni Burkina ye koyi Burkina tun ka nɔgɔn ni Mali ye ne tun bɛ si so min kɔnɔ o ye entrecouché ye 1000 nka entrecouché don mais Burkina min tun bɛ cogoya la o bɛ si entrecouché chambre antichambre c'est-à-dire salon b'a la douche b'a kɔnɔ 1400 alors o yɔrɔ la i b'a dɔn k'a fɔ danfara jugu tun bɛ yen Mali jamanadenw ani Burkina jamanaden a bɛ hakɛ kelen a bɛ mɔgɔ hakɛ kelen Mali ka bon ni Burkina fo siɲɛ 3 siɲɛ 4 nafolo bɛ Mali la tɛ Burkina n bɛ nin fɔ walasa Maliyɛnw ka faamuyali de sɔrɔ ka fɔ an tɛ ɲɛ an bɛ kɔ donc o degun ninnu k'a ye mɔgɔ caman bɛ gɛn ka bɔ école la ni mɔgɔ min ni se t'i somɔgɔw ye i ka kalan gɛlɛyara ni se bɛ mɔgɔ minnu somɔgɔw ye olu ka kalan gɛlɛyara mais an nana ka na mun ye fana u nana ka na politique dɔ sigi jamana kɔnɔ ko fonction publique ni tun bɛ mɔgɔw bɛɛ ta fanga tun bɛ bɛɛ ta baara la ni tilala ko k'o bɔ yen ko sisan ko bɛɛ k'i jija i yɛrɛ ye mais fanga dun fana ma baara kɛ walasa kɛnyɛrɛyew ka se ka cakɛdaw sɔrɔ min bɛ se ka mɔgɔw ta n'i tilala kalan na ka taa kalan baara kɛ o tuma i bɛ tila kalan na i bɛ baara ɲini daminɛ dɔw bɛ san 3 kɛ u tɛ baara sɔrɔ san 4 kɛ baara sɔrɔ o degun min tun bɛ anw kan anw de ye miiri sɔrɔ ka faamuyali sɔrɔ ka wuli ka se ɲɔgɔn ma k'a fɔ an tɛ se ka sigi ten ka d'a kan an bɛ nin fɛn fɛn la fanga de kan ka an bila condition na a sabu ye min ye mɔgɔ minnu tun b'anw ye anw kɔrɔw olu bɛrɛbɛrɛla de fanga fɛ n'o tun ye Modibo Keyita ka fanga ye n'u ye bɛrɛbɛrɛ dɔ sɔrɔ fana Musa ka fanga sani fanga ka yɛlɛma ka na se nin ko ninnu ma 1978 kɔnɔna na. Ayiwa Mariko o faamuyana an bɛna kɔrɔfɔ di an ka maa filanan fana ma an da bɛ tila ka se ninnu bɛɛ ma tagalen ɲɛfɛ ni jɛmukan in kɔnɔ Tarawelekɛ e yɛrɛ ka faamuyali la o ni Mariko minnu kɛra aw kɔrɔw ye a waati la n'olu kuma IEM sigi sen kan aw kunna a lakuraya wa? An bɛ Mariko ninnu fo ko barikada parce que waleya dɔnni o fana ɲuman dɔ ye ni Mariko ninnu kuma IEM hakilila ta a don kama bi anw kun b'a ɲini diyagoya la parce que IEM ye kalan wɛrɛ de ye min ye ɲɛnɛmaya fana kalan dɔ ye an minnu gɛrɛsɛgɛ jara ka tɛmɛ a fɛ i b'a sɔrɔ anw ka ko faamu cogo n'a waleya cogo ani maa caman ta tɛ kelen ye donc vraiment an bɛ barika da k'u ye a y'a fɔ cogo min na ka tasibila kɛ minnu tora nin kɛlɛ la de 91 fo kana se bi ma ala ka hinɛ u bɛɛ la. ɲininkali bɛ yɔrɔ min na sisan an y'a dɔn ko ekɔlidenw a ka wuli ka jɔ a barika bonyana bon a y'a ka cɛsiri bɛɛ kɛ fo kana se joliw bɔnna fo ka taa se Musa Tarawele ka binni ma bon n'i y'a ɲininka sisan mun de tora aw ka waati fo kana se bi ma a ka laɲiniw. ayiwa sani n ka se mun tora ma fɛn dɔ bɛ fɔ n ka fɔ a ɲɛna parce que kuma caman bɛ fɔla bi lasolaso kumaw don miirisiw don ko IEM bɔra de ko ka Musa bin ko politikimɔgɔw y'o labɔ politikimɔgɔ ma an ka tɔn in sigi ne yɛrɛ tun ye politikimɔgɔ ye kaban mais an tun tɛ denmisɛnnin fana ye ne tun bɛ san 32 la Musa bɛ bin waati min na ne tun tilala kalan na ne tun ye dɔgɔtɔrɔ de ye mɔgɔw b'an ka ekɔli tun b'an ka IEM kɔnɔna na minnu bɛ ENA la u tɔ tun ye kalo damadɔ dɔrɔn u bɛ kɛ sariyatigiw ye ou bien k'u kɛ commandant ye yarɔ o kɔni tɛ denmisɛnninw ye an ye dusu de ta k'a fɔ taabolo min bɛ jamana kɔnɔ o taabolo in a tɛ se k'a to anw ka bɔ an yɛrɛ la ka faamuyali sɔrɔ ka kalan sɔrɔ donc fo ka faamuya wa fana mɔgɔ m'an su ka bila Musa la o mɔgɔ tun tɛ yen min bɛ se k'an su ka bila Musa la IEM yɛrɛ de kɛra sababu ye ka Senidi ni Adema a bɛ fɔ minnu ma ko mouvement démocratique IEM de kɛra sababu ye k'olu fara ɲɔgɔn kan k'u fara ɲɔgɔn kan fo ka taa se Musa bin ma ni IEM tun tɛ don min su fɛ kalo tile 24 ka taa se tile 25 la lettre dilen kɔfɛ Musa ma k'a ka démissionner
ni ayam tun tɛ mɔgɔ caman bɛ mouvement démocratique la olu bɛ tun sɔnna ko ka Musa to yen ko ka Musa to yen ko ka premier ministre bɔ olu cɛ la ko ka continuer ni Musa ye ko ka multipartisme kɛ ayam de ko o temps anw ye anw mana ko multipartisme ko kuma anw nana n'an ka degun kumaw de ye wa mugu cira anw na cɛ min fɛ o tɛ se ka jamana in mara tugun donc o ye ayam de y'o kɛ f'an ka nin de fɔ ko mɔgɔw k'a faamuya sabu lasɔrɔsi kuma caman de fɔra donc o bɔra ayam de la ayam de kɛra nin sababu ye n bɛ hakili mɔgɔ jansa ka duwawu don kɛ a ye an ka cɛkɔrɔba don Mɛntu Kone Mɛntu Kone ko Mamari ko i b'a la tuma o tuma k'a fɔ ko an kelen ma kɛlɛ kɛ an kelen ma Musa bi a ko yɛrɛmajigiba in dabila yɛrɛmajigi a bɛ fɔ hakilima de ɲɛna a b'a faamuya aw de ye Musa bi mɔgɔ wɛrɛ ma bi aw de y'a bi n'aw kun ma sɔn n'aw kun sɔnna u ta ma Musa kun bɛ kɛ fanga la bi donc fo n k'o yɔrɔnin fɔ i komi n kɔrɔkɛ Amatumani Ture n'a ye ɲɔgɔn ye Dakar kɔsa in na a ko n ma aw ye min kɛ ekɔlidenw ye min kɛ ka ne wajibi ka bɔ n ka yɔrɔ la maison du peuple la ka na aw sɛgɛrɛ bourse travail la aw ayam de y'a kɛ wa a kɛra jamana in ma fura ye sabu bɛnbaliya jugu tun bɛ sɔrɔsiw ni ɲɔgɔn cɛ o tun bɛ na kɛ dansiriko caman na CTSP tuma la CTSP tuma la ayiwa i ka kuma kɔrɔ b'a jira de k'a fɔ aw de kɛra a ko dilanbagaw yɛrɛ ye aw ma kɛ sababu ye dɛ aw ma kɛ sababu ye dɛ aw yɛrɛ de y'a dilan anw de ye fanga jubaju binbagaw ye fo k'a fɔ bi a fɔ don sera bi a fɔ tuma sera bi sabu Seku Ture ka kuma don mais n tɛ se ka don o kan sabu lujuratɔw ka na jigin n kan sini sɔgɔma nka i da magara fɛn dɔ fana la mun fana bɛ ka fɔ hali sisan dogodogokanw na politikimɔgɔw donna aw la ka aw bila Musa ka fanga la o kɛra wa o ma kɛ nkalon de don nkalonfin nkalon de don an ni Musa kɛlɛla kun min na anw de y'a fɔ Musa anw de wulila fɔlɔ k'a fɔ diyagoya da ani Musa ka mɔgɔw ka sigi k'a kuma o k'a dɔn min b'anw ekɔlidenw kɔnɔ degun de b'anw kan CND bɛ multipartisme kan k'a ɲini Adama bɛ multipartisme kan k'a ɲini anw bɛ degun min bɛ kalandenw kan anw b'a fɛ o degun de ka ta ka bɔ la o fɔlɔ tɛ mɔgɔ ye fanga de y'o baara ye nka o waati aw n'u bolo tun bɛ ɲɔgɔn bolo dɛ aw ni CND maaw bolo tun bɛ ɲɔgɔn bolo aw ni Adama maaw bolo tun bɛ ɲɔgɔn bolo mɔgɔ ni min ɲini jugu dɔn diɲɛ bɛ yɛlɛ la anw bɔra n'an ka revendication ye an ka ɲinifɛnw ye Musa ka mɔgɔw wulila anw kan ni marifa ye CND mɔgɔw wulila olu fana kan k'olu ko kana multipartisme ko kuma fɔ wulila Adama mɔgɔw kan k'olu kana multipartisme ko kuma fɔ wulila AJDP ni ADI ni GLD mɔgɔw k'olu kana baara ko fɔ ko baara ka di denmisɛnninw ma u y'ulan bɛ ka k'an bɛ ci ka don ɲɔgɔn na n'an m'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an bɛ kɛ dangaden ye dɛ ayiwa donc an y'an bolo di ɲɔgɔn ma ka da o de kan maintenant a ka ɲininkali fo n ka o yɔrɔnin a ko yala ko nimisa t'a la bi wa i m'a fɔ ten yan ko mun tora min tora faamuyali tora sabu waati bɛɛ n'a ka ko waati bɛɛ n'a ka mɔgɔ waati bɛɛ n'a ka hakili min tora o kɛra ninnu ye mais ninnu ma to dɛ dɔwɛrɛ fanaw bɛ yen tugun bilasiralikan n'anw ye nin kɛnɛ nin sanuya ka yira mɔgɔw la u ka da u yɛrɛ la u ka sɔn yɛrɛ Mali ekɔlidenw ka da u la ka sɔn yɛrɛ la u k'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ ma an laso k'an bila ko la ko min tɛ dɔwɛrɛ u b'a faamuya k'a fɔ ni degun b'i kan i kan ka jagɛlɛya sɔrɔ ka kɛlɛ kɛ walasa ka se sɔrɔ i ka se sɔrɔ kɛlɛ kɔnɔna na o de i y'o de fɔ sisan n bɛ segin i ka kuma daminɛ la donc o la o tora min o ye koba de ye sabu min tora UNEM kɔfɛ Cabral fagara mais a sara kun min na ne de wulila n'a tɔrɔmaɲɔ ye k'a fɔ Cabral ko a sara kɛlɛ min na ko fo ni mɔgɔ sɔrɔla min bɛ taa ni kɛlɛ tɔ ye ale ka saya ma kɛ fu ye alors donc o la Ala barika la ne ma sa mais mɔgɔ 200 ni mɔgɔ 8 bɛ taara dɛ donc o la an bɛ tasi bila k'u ye anw minnu bɛ nin la sisan anw de bɛ kɛlɛ sama ka taa mais ni yala ni y'a fɔ degun est ce que mun tora degun in kɔfɛ o yɔrɔnin na n b'a fɔ ko degun kurakurayara dɔw farala degun kan an ye kɛlɛ min kɛ ka degun min ta ka bɔ an kan degun dɔɔnin bɔra an kan mais degun koloma o bɛ yen halisa o yɛrɛ de b'a to mɔgɔw b'a fɔ ko dimisa bɛ na mɔgɔw dɔw hakili la
k'a fɔ a kɛra fu ye mais a ma kɛ fu ye. Abu Traoré mariko ninnu ye aw kɔrɔkɛw ye olu ye kɛra a ko tu tigɛbagaw ye an bɛ se k'aw fɔ ten cogo la nka aw yɛrɛ ka jate la o degun minnu kɛra olu kan o degun kelenw aw ye olu de sɔrɔ wa aw ka ni lutte in senfɛ. Bon an bɛ kuma n'an kan bɛ kuma degun kan tiɲɛ yɛrɛ la anw ye degun dɔ sɔrɔ sabula n'i bɔra i ka sigida la ne ye Sikaso ka ye ne bɔ Sikaso ni ne ka dugu ni Sikaso ça fait 12 km kilomètre 12 ne tun b'o tagama sen na ka na Sikaso ka na kalan kɛ n'i nana Bamakɔ jatigilako ye problème ye jatigila o sɔrɔli man nɔgɔ ka bɔ jatigila la ka taa kalanyɔrɔ la taama b'o la bourse min tun bɛ di a waati n'o tun ye 4,500 ye kɛlɛ kɔrɔ ka kɛlɛ senfɛ o kɛra 7,000 ye kalo saba maa min bɔra dugu la ka na duguba kɔnɔ ko o ka 7,000 ta kalo saba degun bɛ yen dɔw tun bɛ taa sɔgɔma kalanyɔrɔ la olu dɔw u tɛna wula fɛ ne yɛrɛ ka dugu la kilasi 3 de tun bɛ yen kilasi 3 mais a bɛ kilasi 6 de kalan kɛ kilasi san fɔlɔ ni san filanan u bɛ kilasi 1 kɔnɔ sabanan ani naaninan u bɛ kilasi 1 kɔnɔ donc degun bɛ yen mais anw gɛrɛsɛgɛ jara dɔɔni a la parce que wari dɔɔni tun bɛ sɔrɔ anw ka waati la an tun bɛ se ka baaramisɛnnin dɔ kɛ mais bi minnu bɛ yen sisan politikimɔgɔw donna ka gɛlɛya kurakuraya ka fɛn fɛn kɛra fɔlɔ la k'u bɛɛ bila ji la donc an bɛɛ bɛ ka gosi ni o bere ye bi o degun fana bɛ yen donc fo ka fɛɛrɛ kɛ cogo min na o degun ni ɲɛ bɛ se ka ɲini o la. bon an b'a fɛ ka yɔrɔ min dɔn sisan a ka laɲiniw a ka waati la parce que an ye k'a fɔ ko Alpha Umaru Konare a nana fanga la sisan ka na se bi ma voilà a ka laɲini ani sisan ta comme u y'a bɛɛ lasolaso dɔgɔkɛ y'a fɔ cogo min na o de don parce que an tun bɛ bourse kun ye 3,000 ye après u nana kɛ 4,500 ye an ye kɛlɛ min kɛ bon ninnu ka waati la u ye mun kɛ bourse tabaga u y'o dɔgɔya donc u ma gɛlɛyaw ta ka bɔ yen a y'a fɔ min kɛ k'a fɔ ko kilasi 6 niveau 6 i bɛ taa sɔrɔ ekɔli karamɔgɔ 3 bɛ yen yarɔ anw y'o kɛlɛ kɛ donc o bɛ yen min nana ka na kɛ n'a juguyara yɛrɛ ka tɛmɛ bɛɛ kan u ye fanga de tun jɔlen bɛ ni ekɔli ko bɛɛ ye kabini ekɔli fɔlɔ la f'a laban ekɔli privé tun man ca donc u ye ekɔli privé caya nka u nana min kɛ parce que AYM ka kɛlɛ tun ye min ye jama fanba olu jamanaden ekɔli denmisɛnnin si kana sɔrɔ Mali kɔnɔ k'a bɛ dɛsɛ ka taa kalan na ko k'a sababu kɛ ko wari t'a fa kun wari t'a ba kun an ka kɛlɛ kun ye nin dɛ k'o kana kɛ abada ko wa bɛɛ ka kalan mɔlen sɔrɔ bɛɛ ka karamɔgɔw sɔrɔ wa ni kalan kɛra fana i ka se ka baara sɔrɔ a ma fɔ ka taa fonction publique la diyagoya la dɛ mais i ka se ka baara sɔrɔ o kɔrɔ ye mun ye fanga ale de kan ka jamana sɔrɔw labɛn walasa ni denmisɛnninw kɔgɔra u ye dɔnniya sɔrɔ u ka se ka taa dɔnniya in waleya ka jamana kɛ jamana ka u yɛrɛ balo k'u yɛrɛ sutura k'u ka denbaya sutura ka jamana tɔgɔ bɔ donc o la n'i y'o jateminɛ bi u nana min kɛ n'a juguyara an ko o kunun kɛlɛ la a ye musaka politiki a y'a kɛlɛ parce que an ma wuli k'a ye musaka politiki kɛlɛ dɛ an bɛ min nɔfɛ musaka politiki de y'a yira k'a fɔ ale t'o kɛ ale tɛ se k'o kɛ mun na parce que diɲɛ nafolobatigiw FMI ni Banque mondiale u taara don u ka politiki la o ko fanga k'i sen bɔ kalan donni kɔrɔ ko ka kalan di somɔgɔw ma bon bi min ye min ye an y'o kɛlɛ o binna maintenant ne ye jateminɛ dɔ kɛ jamanaw bɛ jamana na i da sera ma waati dɔ la olu jamana ninnu olu man fisa ni Mali ye nka olu kɛlen bɛ ka kalan forobaya donc ka forobaya maintenant sisan misali ta RDC kan i bɛ RDC kan i bɛ se ka misali ta Burkina Faso kan parce que école karamɔgɔ 15,000 de bɛ Mali kɔnɔ min kan ka don école communautaire kɔnɔ o la u nana école communautaire minnu sigi dɛ o yɛrɛ ka jugu n'a bɛɛ o kɔrɔ ye mun ye fantanw ayiwa a y'a ka école sigi aw denw bɛ fantanya kalan sɔrɔ c'est à dire que aw den bɛ karamɔgɔw sɔrɔ karamɔgɔ minnu hali n'a sɔrɔ dɔnniya ba t'u la o y'aw denw garijɛgɛ ye donc école privée baw bɛ yen ani o ye setigiw denw ye ta ye ani jamana faransiw ni kanadaw ni fɛnw setigiw denw de bɛ se ka taa o jamana ninnu kɔnɔ donc u y'o de dilan k'o labɛn wa an y'o de kɛlɛ Musa fanga la o an ma Musa kɛlɛ o an ye Musa ka fanga kɛwale de kɛlɛ o faamuyana o kɛwale min kɛlɛla sisan donc école communautaire olu nana ka na caya
école karamɔgɔw ka école bɛ école karamɔgɔw dilan mɔlenw dilan mɔlu ti karamɔgɔya sɔrɔ bon mɔgɔ wɛrɛw bɛ karamɔgɔya sɔrɔ minnu ma kalan o kɛlɛ kɛ o formation kɛ école karamɔgɔ dɔw fana bɛ yen école dɔw fana bɛ yen mɔgɔ caman bɛ kalan kɛ n'u bɔra yɔrɔ min na dɔrɔn u ti baara sɔrɔ donc o dun bɛ ka continuer ka dilan donc maintenant n bɛ min fɔ degun min tun bɛ u kan anw kan n'an y'o fɔ n'o y'anw na wuli ka jɔ n'o kɛra sababu ye an ye kɛlɛkɛminɛn dɔw ma an tatɔ la k'a fɔ a filɛ nin a bolo parce que quand an ni Kabara to ɲɔgɔn bolo an ka kɛlɛkɛminɛn nana na UNEM nana na 1980 15 janvier 80 a minɛna anw na an ye san 10 de kɛ gɛlɛya kɔnɔna na o san 10 de y'an waju k'a fɔ an ka kɛlɛkɛminɛn ɲini Kabara y'a ta yɔrɔ min na an k'a bila yen an y'a bila yɔrɔ min na an k'a ta yen an y'o de ta sisan k'o kɛlɛkɛminɛn d'olu ma y'a ye n'i y'ale ka kumakan mɛn sisan nin b'a yira k'a fɔ degun kɔnɔna na fɛn ma bɔ la dɛ fɛn ma bɔ la fɛn caman ma bɔ la ayiwa an ka jateminɛw fana la aw ye kɛlɛ mun kɛ sa aw ye wulikajɔ mun kɛ an bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ Musa ka fanga kɔni o dafirila ayiwa Alpha Umaru mun ka fanga nana an bɛ se k'a fɔ o nana bɛjɛ fanga senfɛ n'o ye démocratie ye ayiwa o tuma kana sisan na aw ka laɲiniw u sabatira wa bari sabu an ɲɛ b'a la k'a fɔ ko école gɛlɛyaw bɛ an ka école kan halisa maaw tɛ ka kalan kɛ tuguni a bɛ ka fɔ yɛrɛ ko fɔlɔ denmisɛnnin minnu tun bɛ kalanbaw kɛ sisan nɔ u niveau a dɔgɔyara kosɛbɛ ayiwa kun yɛrɛ kɛra ni aw ka nin kɛlɛ ninnu na wa kun kɛra kɛlɛ la kun kɛra kɛlɛ la mais kɛlɛ mana kɛ cogo o cogo i b'a sɔrɔ fɛn dɔw bɛ fili dɔw bɛ yala bɛjɛ fanga nana bɛjɛ fanga ma faamu cogo ɲuman na a nana hakilila mun kɔnɔna la kɛlɛ mun nana ni bɛjɛ fanga ye o ma faamu maliyɛnw fɛ kɔrɔ bɔra sa ka da sa ma n'o ye école communautaire ye e bɛ se k'a faamu cogo di ko mɔgɔ min b'a ka salen sara mɔgɔ min b'a ka sariya ye fɛn mun bol'a kan ko ale ka se k'olu sara bon ni ale bɛ olu sara k'a fɔ ko o ka école communautaire dayɛlɛ ka tila k'a fɔ o ye tuguni aw yɛrɛ k'aw ka kalanmɔgɔw ɲini aw ye u bɛ aw denw kalan aw bɛ tila k'u sara sɛnɛkɛla bɛ wari bɔ yɔrɔ ɲuman k'a bɛ den sara donc o nana o système ye ka tila tuguni ka école dayɛlɛ école min n'olu yɛrɛ ka sara u bɛ wari min sɔrɔ sara ni fɛnw na o bɛ se ka to o denw bɛ se ka kalanba sɔrɔ an y'a ye sisan tuguni mun bɛ yen tuguni écoledenw bɛ kalan min kɛ n'u tilala kalan na baarako gɛlɛya bɛ yen fonction publique concours lancera minnu ye géographie kɛ u tɛ se ka concours kɛ minnu ye sciences de l'éducation kɛ u tɛ se ka concours kɛ minnu bɛ bɔ F5 ni FSJP la san o san i b'a sɔrɔ maa ba yirika de bɛ bila ko aw ka taa baara ɲini na e n'a bɛna ka na maa 100 sugandi walima maa 80 sugandi olu la k'olu tɔ to yen donc an b'a ye k'a fɔ hali sisan kɔrɔ ye kɛlɛ mun daminɛ a gɛlɛya tɔ fanga bɛ ka bonya ka taa sisan fo ka sigi ka fɔ de kɛ ka fɛɛrɛ ɲini a la mais kɛlɛ kɔni ɲɛna parce que a kɛra ni hakilila min hakilila de ma faamu bɛjɛ fanga tɛ yen cɛkɔrɔba dɔ ko ne ma an bɛ bɛjɛ fanga kɔnɔ dɛ an tɛ bɛjɛ fanga kɔnɔ cɛkɔrɔba dɔ bɛ k'a fɔ ko ma démocratie tɛ bɛjɛ fanga ye cɛkɔrɔba dɔ ko ne ma sɛnɛ sanakɔrɔba mara kɔnɔ a ko Mariku a sen fɛ a sigiyɔrɔ tun bɛ san 60 kun kan fɛn na a ko ma Mariku ba dɔw b'aw da kɔnɔ a y'a bila bɛjɛ fanga tɛ yen kabiri Ala ye fanga da dɔ de bɛ fanga boli dɔ kan bon an wulila fanga min nɔfɛ jama ka fanga an wolo de nɔfɛ o de nana ni jama ka fanga jama sago bɛ kɛ fanga min fɛ o de don nka bɛjɛ fanga tɛ yen maintenant ne bɛ min fɔ kɛlɛ kun b'an ka kɛlɛ la wa i ka kɛlɛ i b'o kɛ i den ka kɛlɛ i b'i den bilasira walima i n'a bɛ jɛ k'o kɛlɛ kɛ i n'i den bɛ se ka kɛlɛ kɛ i bɛ se ka den bilasira mais i ka bilasirali bɛ giriyaw la ni o kɛlɛ ye wa i mɔden ka kɛlɛ i mɔden b'i jansa n'i ye dɔ kɛ mais n'i ma dɔ kɛ i mɔden bɛ ɲinɛ i kɔ i y'a dɔn sisan mɔgɔ caman ye Modibo Keyita mɔden ye dɛ anw y'a den ye mais bi na n'i taara réseaux sociaux kan a tɔgɔ bɛ fan bɛɛ fɛ n'i ko n'i y'a bɔ sisan ko ka élection kɛ ni cɛ fo n'a kɛra Umaru Mariko n'o tɛ a b'a bɛɛ da ni élection kɛra hali ni élection ma kɛ transparente ye o la a bɛ Umaru yɛrɛ da parce que ni transparence n'a ma kɛ i y'a ye ko arbitre ma ko i y'a mɛn ko arbitre namara kɛ i ka bi don ta ma caya alors donc o la n b'a fɔ dɔrɔn kɛlɛ in kun kɛra la nka sisan fanga min nana ekɔdenw ye denmisɛnninw ye baaraba de kɛ ka mɔgɔw ye jeli kɛnɛw tigɛra fɛn bɛɛ kɛra ka wuli k'u jɔ mais fanga de nana min fɛɛrɛ bonyana
ni Musa ka fanga ye mɔgɔw minɛ cogo la a fɛrɛ bonyana kojugu a fɛrɛ bonyana ka d'a kan a nani janfa a ye janfa Farida sabu u ye tɛgɛrɛ d'an kun k'a fɔ an ye Musa bin min kɛ k'a ɲana kojugu wallahi n bɛ min fɔ aw ɲɛna a ye ka memorandum ni n'an bɔra n'a ye Musa Tarawele ka mɔgɔw fɔlɔ ko k'a fɔ k'a bɛ se ka kɛ ko ni memorandum ye gafe fɔlɔ ye gafe fɔlɔ min dilan an ka ɲini fɛnw san jumɛn voilà san 1991 san Musa ka fanga fɔlɔ de ko k'a bɛ se ka ɲɛnabɔ Ala ka hinɛ la Bakari Tarawele a ko hɛn ko Mali ka kɛlɛya min bɛ Mali ekɔliso kan ko n'i y'a kɛ 100 ko nin ye kelen pe de y'a la u tila tun k'a fɔ k'u tɛ se min kɛ n'u y'an bila ɲɔgɔn na n'an ko ma ko mɔgɔ minnu ma se ka kalanko gɛlɛya kelen pe ta ka bɔ Maliyɛnw ka 100 sara la o man kan hali ka jamana yɛrɛ mara o don an y'o fɔ min ko an ye politique kɛ maintenant minnu nana Musa kɔfɛ olu nana a kɛra comme an dɔw kun don parce que sani Musa ka bin bɛn kali Union nationale des travailleurs du Mali n'a ɲɛmɔgɔ tun bɛ Bakari Karambe bolo a kɔden dɔw bɛ yen an y'an ka papier yir'u la ko wallahi ko hali min ka tɛ nin ye ko fanga k'a nafolo bɛ jamana kɔnɔ an y'a ɲininka SNEC la o ko ten CND ko ten Adema ko ten ninnu bɛɛ ko ten maintenant ni Musa ɲɔnina ka bin ka da kan o ye marifakisɛ kɛ k'an jaabi minnu mana na o kɔfɛ n'olu ma se k'o baara kɛ u ye janfa kɛ alors donc ka da fanga na taabolo kan AYEM tɛ dɛ AYEM ka baara kɛ nka AYEM ma dabɔ fanga ta kama AYEM dabɔra de k'a ka sɔrɔ fɛnw ɲini degun min b'a kan o ni syndicat bɛɛ ye kelen syndicat bɛɛ bɛ ten mais ni degun sera syndicat ma ni fanga ma se k'a jaabi o tuma syndicat fana se ye min ye n'o ye yugubali ye n'a ye yugubali kɛ a bɛ se ka fanga lataga AYEM ma dabɔ fanga ta kama nka AYEM tɔndenw olu bɛ fanga ɲini na kabini lawale la bari sabu an y'a jateminɛ k'a fɔ e yɛrɛ ye parti créé sa n'o o ye SADI ye mais jɛn'an ka don o bɛɛ kɔnɔ o. ne tɛ AYEM tɔnden ye dɛ AYEM tɔnden kɔrɔ de. tɔnden kɔrɔ nka n da bɛna maga mun na Mariko n da bɛna maga mun na aw ye lajɛrɛba dɔ kɛ kɔsada in na octobre kalo la tile 25 tile 26 ka na tile 27 la ayiwa hakilina bɔra denmisɛnnin kunda mun yɛrɛ delila ka kɛ AYEM tɔnden ye n'ale ye Ibrahima Temega ye ayiwa aw bɛ Tamega ye aw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ CICB kɔnɔ ayiwa kun jumɛn de nana n'o o lajɛrɛ in ye AYEM ye génération camanba de ye ka daminɛ 1991 fo kana se an bɛ bi don min na donc an y'a ye lajɛrɛ caman ɲinina pour que mɔgɔw ka se ka fara ɲɔgɔn kan an ka se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ka se ka an hakilila ye min ye jamana joli la ka se k'o fɔ mais a fɛn fɛn i daminɛna ala ma caman ni sababa bɛ an balimakɛ n'o ye Ibrahima Tamega ye n'ale bɛ a hakilina bɔra ale yɛrɛ hakilina bɔra ale kɛrɛnkɛrɛnnen na a ye hakilila ta ka n'a da kɔrɔw ma kɔrɔ ne ni hakilila ta a filaw bolo n'a bɛ ɲɛ cogo min na an ka a waleya kɔrɔw fana ye jateminɛ kan k'a ye k'a fɔ ni ala y'an bɛn kelen ma ko la n'an y'an tigɛ di ɲɔgɔn ma nin bɛ se ka kɛ sababu ye sababu min b'a sɔrɔ n'an bɛ se ka sigi tabali kelen sanfɛ ka hakililaw yira ka kuma Maliko kan AYEM daminɛna kunun don ni min ye ni o bɛ se ka waleya bi parce que gɛlɛya mun bɛ bɛɛ ɲɛ b'a la donc effectivement an ye baaraw daminɛ cogo la an ye réunion caman kɛ kɔrɔw Mariko b'a kalama donc an ye fɛnw kɛ o cogo la Dieu merci fɛn caman kɛra a la hakilila mun bɛ an fɛ an y'o hakililaw ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye an ye ɲɔgɔn sɔrɔ CICB la le 25 26 et 27 an ye AYEM tɔnden kɔrɔ caman wele Adidiw fɛn fɛn ku bɛ yen n'o kɛra mouvement démocratique mɔgɔ ye hakilila an ka wele sera o bɛɛ ma o ka na hakilila mun b'u fɛ kununko kɛlɛ la ani u ɲɛ bɛ taabolo jumɛn na jamana in kɔnɔ bi n'an bɛ se ka jɛn k'an tigɛ di ɲɔgɔn ma yaasa kɛlɛ min bɛ jamana kɔnɔ fitinɛ min bɛ jamana kɔnɔ an jɔyɔrɔ bɛ kɛ jumɛn ye a la fitinɛ min bɛ ekɔlidenw ni ɲɔgɔn cɛ ekɔliden bɛ marifa ta min na kununko an k'u t'o dɔn o tuma o sababu ye jɔnniw ye an bɛ se ka mun fɔ o ko la yaasa ni o ko bɛ se ka dabila parce que an balimaw de bɛ an denw de bɛ an dɔgɔw de bɛ an kɔrɔ de bɛ an bɛɛ de ye Mali ye donc Dieu merci an kɔni ye ɲɔgɔn sɔrɔ ka se k'o lajɛrew kɛ an tɔnden mun bɛ yen n'u olu ye AYEM mɔgɔ kɔrɔ ye n'u bɛ gouvernement na an ka wele sera u bɛɛ ma u ye an ka wele jaabi an nana an sigira an kumana sigi kɔfɛ an ye gafe dɔ sɛbɛn gafe min ni anw yɛrɛ hakilila ye min ye Mali jɔli la anw hakilila ye min ye kalanko la anw hakilila ye min ye Mali yɛrɛ bɛ se ka kɛ cogo di sini yaasa an denw bɛ se ka lafiya an y'o gafe dilan o gafe in don nataw la ni ala sɔnna ni kɔrɔ ka yamaruya ye o bɛna di ɲɛmɔgɔw ma an bɛ se ka kuma cogo min na yaasa Mali ka se ka souffle kura sɔrɔ maliyɛnw ye
o lajɛrɛ senfɛ Mariko ayiwa aw da magara fɛn caman na a bɛ fɔ mun ma ko babu o babu dɔw bɛ tali kɛ an ka école an ka Mali école ninnu bɛ lahala jumɛn de la k'a daminɛ 90 la fo ka na bi bi in na. An ye an kumana o lahala ninnu kan parce que min kɛra ne bɛ n dɔgɔw fo koyi n b'u fo parce que sani olu ta in ka se ka sira sɔrɔ caman kɛra a ma sira sɔrɔ ne yɛrɛ kun dalen t'u ta in na ka da kan mɔgɔw adamadenw nataw bonyara nataw tɛ kelen ye nafasɔrɔ siraw cayara donc ne b'u jansa parce que fɛn fɛn fana bɛ se ka kɛ a ka nɔgɔya u bolo ne fana sɔnna a ma ne fana y'o kɛ n yɛrɛ ka tabiya kɔnɔ mɔgɔ caman y'o kɛ mais an ye a lajɛ hakili a kɛra komi ni tasi de nana tasi nana mun na parce que kuma caman de fɔra Musa bɛ bi don min na ni kun ye ayɛmu a kun ka di dɛ Musa bi ni dugusajɛ ha foyi kun tɛ yen mɔgɔ kun tɛ min d'i ma mais waati nana ka na kɛ degunko nana ka na ye min kɛ fanga yɛlɛmana min kɛ a kɛra komi n'a sɔrɔ anw yɛrɛ de ye sɛ n'a bo tobi ka sigi a sigi maliyɛnw kɔrɔ k'a kɛ komi n'a sɔrɔ Mali kojuguba a kunkolo bɛɛ a bɛɛ daminɛna anw de la o de y'a to n y'a fɔ Siyana Takiri barisabu a waati la mɔgɔw ko k'a tiɲɛnibagaw kɛra aw yɛrɛ de ye kan de y'a tiɲɛ mais hakilila kow don nataga kow b'a la faamuyalibaliyaw b'a la a bɛɛ de b'a la mais o de y'a to n ye an ka fɛngɛ ta an ka sɛbɛn ta k'a di Siyana Takiri ma min kɛra sɛbɛn min kɛra san 1990 min kɛra an bɔkun ye n'a sɔrɔ n ka k'a publier fɛn 3 n'a sɔrɔ nin tun ye kosɛbɛ de ye maliyɛnw k'o dɔn n'a sɔrɔ nin kama mugu kun kan ka ci anw na maliyɛnw k'a dɔn n'a sɔrɔ ni a bɛ yɔrɔ min na bi bi in na n'a sɔrɔ a man ɲi Mali ma n'a sɔrɔ Mali yɛlɛma tɛmɛna a kan a ka yira maliyɛnw bɛ k'a ye parce que an bɛ hakili jagabɔ waati de la ni jamana n'i bɛ gɛlɛya jugu kɔnɔ miiri ni tasi kuma caman bɛ yen tugun hakili t'a minɛ nkalon ni namaraw jɔyɔrɔ bɛ ka dɔgɔya sɔgɔnɔ jamana kɔnɔ donc o la an ye ɲɔgɔn sɔrɔ o yɛrɛ de kan ka kunkun ni ɲɛɲɛ bɔ ayɛmu ko la mɔgɔw k'a faamuya an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka sɔn ɲɔgɔn ye ka da la hali n'an tɛ kungelina kelen na hali n'an tɛ parti kelen na ko dɔ kɛra ko dɔ tɛmɛna ko min kɛra n'a kɛra a tɛmɛna a nafa bɛ yan bi hali n'a sɔrɔ a ma latigɛ an ye ɲɔgɔn sɔrɔ o kan maintenant sisan o ɲɔgɔnye kɔnɔna na sisan kuma caman minnu bɔra an y'a yira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la an solila mais a ma tagama dɛ école ko la soli kɛra tagama ma kɛ mais an y'a ye k'a fɔ o da bɔra mun na o da bɔra ayɛmu syndicat de syndicat bɔra ni hakilina min ye ni o ma se ka sabati o tɛ syndicat nɔ ye o ye mɔgɔ minnu ni jamana kalifalen b'u la waati kɔnɔna na jamanadenw sɔnn'u ye k'a fɔ u ko nin miiriya k'u bɛna nin kɛ jamana kɔnɔ u bɛna nin kɛ jamana kɔnɔ o ye n'olu sera k'o kɛ tare bɛ f'u ɲɛna koyi n'olu ma se k'o kɛ olu de nɔ don n'ayɛmu tɛ dɛ mais an kɔni ye jateminɛ min kɛ an solila an ma tagama f'an tilala ka fɔ ko ka barika don foroba kalan na ka barika don foroba kalan na parce que foroba kalan jasira foroba kalan jasilen nana ni école communautaire ye o nana ni école privée ye o nana n'a ye ka fɔ ka kalan yɛrɛ don ta siɲɛ kelen k'a da jamanadenw kun an k'u ka barika don a la o ye fɛnba de ye min b'an ka sɛbɛn in kɔnɔna na mun b'aw ka sɛbɛn aw ka gafe in kɔnɔ écoleden kunu parti politique ɲɛmɔgɔ bi donc n'i y'a ta k'an ka Mali jamana ta k'a lajɛ crise ban bɛ yen maintenant an bɛ écoleden karamɔgɔw ye voilà a ye kɔrɔlenw ye ancien sigi voilà donc a y'a ka rôle kɛra jumɛn ye sa. n y'a bakuruba fɔ y'aw bolo ka d'a kan ayɛmu kɔrɔlen minnu farala ɲɔgɔn kan ka fiya kɔnɔna na caman bɛ yen u tɛ politique la caman bɛ yen u b'u kun ɲɛsin u ka baara de ma dɔgɔtɔrɔw ni ingénieurs ni a bɛɛ b'a la mais minnu bɛ politique la fana u caman bɛ yen u tɛ parti kelen na o yɛrɛ de ye ko in diya an tɛ parti kelen na o kɔrɔ k'a fɔ an ka kungelina ani an ka taabolo tɛ kelen ye politique sira fɛ jamanajɔ sira fɛ nka an bɛɛ nana ka na ye k'a fɔ an tɛ kungelina kelen na o ye tiɲɛ ye an tɛ parti kelen na o ye tiɲɛ ye nka an ye fɛn dɔ fɔ kunun dɛ an ka ledukan y'an tɛgɛ ta dɛ yala est ce que politique sira min donna jamana kɔnɔ ka se bi ma a y'a baara kɛ wa min b'a la sa o min bɛ taa la sa bɛɛ sɔnna ka mɛn k'a fɔ ko n'an b'a fɔ k'an b'a filaya fɔ n'o ye a diplomatie lama ye n'an b'a filaya fɔ an b'a fɔ ko gɛlɛyaw bɛ yen n'o tɛ tiɲɛ yɛrɛ la a ma ɲɛnabɔ donc maintenant sisan an bɛna mun kɛ bon bɛɛ n'i ka politique tɔn de don an ye kunkirinna dɔ de fɔ
ka sɛbɛn gafe in kɔnɔ a ye gafe min yɛrɛ o la sisan bon gafe in bɛ bɛɛ de ka mara kɔnɔ na fangaw a bɛ di faamaw ma a bɛ ne bolo a bɛ mɔgɔw bolo minnu tɛ fanga la donc ni mɔgɔ min b'a dɔn k'a fɔ i bɛ se ka dɔ k'a la mɔgɔ min kan ka dɔ k'a la bi k'a ɲɛnabɔ bi k'a ban pewu o ye fanga de min bɛ fanga la bi n'o ye Ibrahim Boubacar Keïta n'a ka fanga ye olu de bɛ se k'a fɔ a ye fɛn ye tiɲɛ yɛrɛ la tiɲɛ b'aw bolo n bɛ se k'a kɛ anw ka jate la n'a y'a kɛ n'a sera ka kɛ problème t'a la an bɛ tɛgɛrɛ f'a kun se k'a ye dɔ bɔ jamana kunko la bon maintenant ani mɔgɔ min tɛ politique hakilina kelen na komi n'o y'anw ye anw b'a fɔ dɔ kɛra mais dɔ wɛrɛ bɛ se ka kɛ ka girinya ka tɛmɛ o kan o ye ne ka hakilina ye mais o tɛ fiya mɔgɔw ka bɛɛ lajɛlen ka hakilina ye dɔ fana bɛ se ka sɔrɔ kɔnɔ min bɛ se ka fana mais min fana bɛ se ka k'a kɔnɔ min kɛra kuma caman yɛrɛ ye sigida la c'est que mɔgɔ caman tun tɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na olu gɛrɛla ɲɔgɔn na a bɛ se ka kɛ sini u bɛ kɛ ɲɔgɔn ka mɔgɔ ye dɛ bon u bɛna kɛ sini ɲɔgɔn ka mɔgɔ ye cogo min na dɛ o kɔnɔrɔ fili fana bɛ yen ayiwa aw ka laɲini a na se ka sabati wa Traoré bari sabu ka da kan Mariko bɔra ka kuma minnu fɔ sisan nɔ ancien de l'AIM n'o ye FIA ye an dun ɲɛ b'a la k'a fɔ ko maa dɔw bɛ FIA in kɔnɔ minnu bɛ gouvernement yɛrɛ kɔnɔ bi na o maa wɛrɛ ka ca yɛrɛ ayiwa aw na se ka jɛ ka file kelen fɔ bari sabu Mariko ale ka position dɔnnen don ka taa lahala dɔw fan fɛ ayiwa maa dɔw dun bɛ gouvernement kɔnɔ ayiwa olu fana ye ancien de l'AIM ye ayiwa ne kunkilennaw mana kɛ kelen ye aw ka nin tɔnba in kɔnɔ a ko bɛna gɛlɛya dɛ a tɛ gɛlɛya parce que an ye lajɛrɛ kɛ ka da hakilila dɔw de kan k'a fɔ AIM sigira sen kan 1991 fo kana se bi ma est ce que waati dɔ ma se minnu y'a daminɛ ani minnu b'a la sisan ani minnu tɛmɛna la aw ka sigi tabali kelen sanfɛ aw ka kuma a y'a daminɛ kununko mun ni mun ɲinɛna na mun ni mun de b'a jɛ aya juma ni juma de ma ɲɛ ka se k'o lahalaw fɔ lajɛ in kun ye o de ye bi k'a fɔ ko an teriw bɛ yen minnu ye ministre ye minnu ye député ye minnu ni caman tɛ politique bundakun kelen kan bon nin bɛɛ de b'a yira k'a fɔ ko AIM mɔgɔw y'a kɛ min ye kununko ko o tɛ maa kilannenw bɛ AIM kɔnɔ jamana ɲɛmɔgɔ caman bɛ AIM kɔnɔ donc a tɛ se ka fiɲɛ don an ka jɛ la parce que an ma jɛ politique ko la an jɛra ka hakilila de fɔ jamana in bɛ se ka yɛrɛ sɔrɔ cogo min na anw yɛrɛ minnu ye san 10 kɛ san 10 kɔ n'u ma se ka ɲɔgɔn ye an bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ cogo di fitinɛ fitinin min tun bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ parce que jɛ la fitinɛ tɛ ban a kɔnɔ jɛ la mɔgɔw ka fɔ ɲɔgɔn tɛ ban maintenant an bɛ se k'o fɔ ɲɔgɔn an bɛ se ka ɲɔgɔn cogo di ma ka yafa ɲɔgɔn ma ka sɔn ɲɔgɔn ye k'a lajɛ sini an bɛna se ka mun kɛ ɲɔgɔn fɛ donc ni politique ko in tɛ se ka fiɲɛ don an ka jɛ la a tɛ se ka fiɲɛ kɔni don an ka jɛ la ni ala sɔnna. n bɛ misali kelen dɔrɔn ta Mariko n bɛ misali kelen dɔrɔn ta ayiwa aw bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko jamana ka sigikafɔba bɛ sen na n'o ye dialogue national inclusif ye ayiwa an dun b'a dɔn k'a fɔ ko e ye sadi maa ɲɛmaa ye politique maa ɲɛmaa ye ayiwa an dun b'a dɔn k'a fɔ gouvernement in kɔnɔ jaw y'a yira an na sisan nɔ maa fɛn fɛn yira an na sisan nɔ ayiwa ministre b'u la ministre Koyita b'u la ministre Tchorno b'u la ayiwa hali k'a dan Safiya Boli ma hakili la a fana ye AIM maakɔrɔ ye o n bɛ se ka fili ayiwa aw ka nin fiya in kɔnɔna la o ayiwa maa dɔw bɛna sɔn ka taa sigikafɔba in na maa dɔw bɛna sɔn maa dɔw tɛna sɔn ayiwa n bɛ fanga la ani sebaya bɛ n bolo o tɛ kelen ye dɛ kosɛbɛ voilà bon ministre ni ye ne ɲininka dɛ o ne kelen ka kuma ye ministre tɛ dɔwɛrɛ ye ciden kɔ Mali yɛrɛ sariya sugu labɛnna cogo min na ka fanga n'a bolofara labɛn cogo min na fanga ye président de sebaya bɛ fanga président de bolo donc sisan ministeriya i bɛɛ bɛ se ka na la n'i ka hakilina ye n'i ka kunkelenna ye n'i y'a dɔn fana ka fɔ mɔgɔ min bɛ présidenya la a n'a ka taabolo i n'a bɛ se ka dɔ kɛ ɲɔgɔn ye AIM fiya kɔrɔlenw ma an ma ninnu lajɛ an ko sisan komi se b'u ye mais sebaya t'u bolo minnu bɛ gouvernement na se b'u ye mais sebaya t'u bolo o ye faamuyali cogo dɔ ye dɛ oui non sebaya t'u bolo parce que sebaya t'i bolo ministre o ye o tɛ mɔgɔ ko yɛrɛ o ye sariya yɛrɛ kɛcogo ye mun de nana ni accord politique ye alors min nana ni accord politique ye ne ka faamuyali la walasa se dɔ kan ka se ka di u fana ma oui gouvernement kɔnɔ minnu nana ni accord politique la accord politique nana cogo min na accord politique nana fanga sinamantɔnw ni jamanadenw de wulila ka fanga yuguyugu ka da kan a ma sigi olu ka jate la an ka jate la a ma sigi jamana sariya kɔnɔ ka wuli k'a yuguyugu ni hakilina fila ye
a bɛ sɔn ka fanga tila walima tuma la ka sebaya tila walima a bɛ se bɛ tila la i y'a faamuya donc accord politique nana bɔ o de kɔnɔ mais accord politique yɛrɛ nana bɔ o kɔnɔ cogoya min na fana bɛɛ lajɛlen minnu ye fanga kɛlɛ bɛɛ ma jɛ ka sɔn accord politique in de ma donc se bi mɔgɔ mɔgɔ bɛ gouvernement na mɔgɔ mɔgɔ bɛ fanga in na yanni i bɛ ka bɛn ɲɔgɔn bolo se b'a bɛɛ ye mais sebaya t'u bolo a bɛɛ bolo sebaya bɛ IBK de bolo ka da Mali ka sariya su n'a taabolo kan sebaya b'ale de bolo donc maintenant sebaya bɛ mɔgɔ min bolo fiya kɔnɔ na an sɔnna k'a fɔ sɛbɛn in filɛ nin ye a ye taa n'a ye sebaya bɛ mɔgɔ minnu bolo a ka taa dama mais an m'a sigi forum ko kan dɛ an m'a sigi dialogue politique ko in an m'a sigi o kan an kɔni sigira an kɔrɔlenw ka ɲɔgɔn ye an ka kuma an ka bɛn fɛn dɔ la an ka juguya dugu dɔ bɛ yen u ka bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ bɛn ka sabati ɲɔgɔn cɛ an ka ɲɔgɔn ɲini kun kelenna la an kana ɲɔgɔn ɲini mɔgɔ ko la ani tɔgɔ ko la donc maintenant sisan comme o faamuyana ni sebaya bɛ Ibrahim Boubacar Keita de bolo bon ministre minnu b'a bolo ni nin taara papier in taara ka taa d'a ma parce que an si t'a fɔ k'a fɔ a kana taa di a ma parce que an b'a dɔn ale bɛ se ka ɲɛnabɔ bi ni papier in taara d'a ma n'a y'a ka sebaya kɔnɔna na n'a y'a ɲɛnabɔ yarɔ minnu bɛ se bɛ an ka ministre minnu ye n'u b'a kɔnɔ n'olu ye fiya ye u bɛ kunna wolo sɔrɔ an yɛrɛ fana bɛ sewa dɔ sɔrɔ bon maintenant min ne yɛrɛ bakun yɛrɛ ye fanga taabolo min bɛ senna kabiri 92 ne Umaru Mariko y'a kɛlɛ an y'o fana faamuya o barisa ka da kan i delila ka an delila k'i bisimila ne y'a taabolo kɛlɛ ka da kan fanga ye sira fila de foroba fanga ani kɛnyɛrɛye fanga bon kɛnyɛrɛye fanga n'u bɛ kɛ dɔrɔ ni nafolotigiw ka fanga tɛ o de ye se sɔrɔ Mali mouvement 91 mouvement kan o se min n'o y'o sɔrɔ o de bɛ ka sebaya bolo an bɛ ka nin waati in kɔnɔ na fo bi ayiwa Mariko bɛɛ fanga mu ni aw bɛɛ y'a laɲini 91 ayiwa a sera ka lawaleya jama ka fanga démocratie fanga e ka jate la démocratie fanga ayiwa maa bɛ se k'a fɔ ko a ko a ma kɛ fu ye sa wa barisa ka d'a kan bɛɛ bɛ k'a fɔ ko ayiwa politiki mɔgɔw olu de ye jamana in tiɲɛ bɛɛ fanga in an bɛ dingɛ fɛn fɛn kɔnɔ bɛɛ fanga naani an ka jamana kɔnɔ o de y'an segin kɔ bɛɛ fanga tɛ yen parce que ni bɛɛ fanga tun don i y'a fɔ kalan tun bɛ forobaya ni bɛɛ fanga tun don jamana nafolo min sigira yati bɛ taa yɔrɔ o bɛɛ bɛ bɔ a kalama ni bɛɛ fanga tun don jama fanba hami bɛ kɛ fanga taabolo ye o tuma bɛɛ fanga tɛ Mali kɔnɔ bon maintenant sisan démocratie c'est-à-dire que démocratie u b'a fɔ k'a kɛ cogo dɔ la démocratie ye fanga taabolo de ye n'i ye démocratie ta tɔgɔ yɛrɛ ma k'i b'a kɔrɔ fɔ a fɔ ko jama ka fanga sebaya bɛ jama bolo se bɛ jama ye bolo sebaya b'a bolo kɔrɔ ko jama hamina o de bɛ latigɛ o de bɛ kɛ n'i y'o jateminɛ démocratie sira kan i bɛ fanga min ye ko démocratie don Mali kɔnɔna na k'a kɛra démocratie Mali la k'a surunna démocratie la o Modibo Keyita ka fanga ye o ye première république ye mais multipartisme kun tɛ senna o da dɛ donc maintenant ni Modibo Keyita ka fanga bɔra yen démocratie fanga min nana o kɔfɛ o ye Musa Tarawele ka démocratie fanga ye mais Musa Tarawele ka démocratie fanga ye min ye o ye fɛntigiw ani diɲɛ nafolobatigiw ka sɔrɔ de ye o démocratie de don donc démocratie min nana ka Musa firi o waati la o nana ni hakilina min ye ko jama ka fanga yɛrɛ ani jama ka sebaya yɛrɛ olu bɛ n'o sinsin olu bɔra o minɛn kɔnɔ ka na tugu Musa Tarawele ka sira kɔ donc o la n'i y'a lajɛ nka ka kumada bɔ mɔgɔw ma n'a bɛ f'o ma ko liberté fondamentale liberté démocratique o kɔni o siyara an ka jamana kɔnɔ mais hali o liberté ninnu a bɛ fɛntigiw de bolo dɛ n'i y'a san 20 ye Umaru Mariko ba ye naka bɛ télévision dayɛlɛ mais se ma k'a ye dɛ nka radio bɛ Umaru Mariko bolo se ma kɛ dɛ radio libre bɛ yen mais radio yɛrɛ bɛ kɔtɔkɔtɔ bɛ cogo min na e b'a si dɔn Abu Traoré ne ko ni lajɛrɛ ba in senfɛ aw ka laɲiniw bɛna kɛ mun de ye kɔfɛ tagalen ɲɛfɛ ka IEM tɔnden kɔrɔw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o tuma a laban o laban an tɛna an sigi k'a fɔ ko 2023 min bɛ k'i sɛnsɛn ka nalen k'aw bɛ fɛ ka fanga ɲini 2023 effectivement mɔgɔ caman b'a kuma fɔ k'a fɔ ko an farala ɲɔgɔn kan ko fanga ɲini ko b'an kɔnɔ ne hakili an ye maliyɛnw de ye an bɛ taa voter ani dɔw ye ni kɛlɛ nin kɛ ɲɔgɔn fɛ jamana dɔw la an sɔnna jamana dɔw la olu bɛ hali bi olu bɛ k'o kanbɔ famaya nɔfɛ ka n'an y'an kanbɔ nɔfɛ ne hakili la baasi tɛ mais an ye lajɛ nin kɛ an ma kuma o kan parce que lajɛ kuku tɛ
2023 fanga ɲinini kan mais lajɛ k'u bɛ ka sigi ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka yafa ɲɔgɔn ma ka kuma ka hakilila kɔrɔ fɔ ɲɔgɔn ye an bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ min kan yaasa an bɛ se k'an ka dɛmɛ don jamana ma mais ni o don fana sera n'o ye 2023 ye n'o fanga ɲini fana waati sera o fana kuma bɛ na n b'o kuma to n kɔrɔ bolo. Traoré. A ye question fɔ an b'o to Muhamad ko bolo. Min fana 2023 ka jan an ye lajɛrɛ min kɛ a ka girin 2023 ye ka girin 2023 ye sabu jamana bɛ degun jugu de kɔnɔ bi ni ne ye mɔgɔ yɛrɛ kumakan mɛn ko 2023 a bɛ ne hakili la jigin 2011 la mɔgɔw b'a ko élection de 2012 n y'a fɔ mɔgɔw ɲɛna n ko he élection bɛna kɛ cɔ an t'a ɲini fɔlɔ kɛlɛ bɛ jamana kɔnɔ an k'a ban wallahi an kelen parti sadi kelen ne kelen en tant que responsable député assemblée kɔnɔ an y'an jɔ ni député bɛɛ lajɛlen ye a ye élection ko kuma in bila ka bɔ yen an bɛ jamana bɛ kisi cogo min na an ko kuma fɔ dɔw sigilen bɛ k'u ka calcul bɛɛ labɛn ko 2023 Umar Mariko ani fiya mɔgɔw an ko gɛlɛya min b'an kɔnɔ bi bi in na a bɛ ban cogo jumɛn na. aw ye fɛɛrɛ ni dabali jumɛnw de an ma kuma o kɛrɛnkɛrɛnnen kan walasa o gɛlɛya ninnu fɛɛrɛ fɔlɔ min olu bɛ se ka ta ka bɔ an kan joona bari sabu ka da kan i ka hakɛ to an ɲɛ b'a la k'a fɔ an ka sɛdasiw u niw bɛ ka to kɛlɛw la u niw bɛ ka to a la ka kalo tɛmɛnen octobre kalo ka na 600 la an ka sɛdasiw minnu ni tora kɛlɛ ninnu na a bɛ sɛdasiw 100 bɔ an bɛ tasi bila kɛ u ye nin kɛnɛ in kan ayiwa fɛɛrɛ jumɛnw de kan ka aw yɛrɛ fɛ o an ka barika ninnu o ni MINUSMA o ni G5 Sahel minnu kɛlen bɛ ka na an dɛmɛ olu de bɛna se ka k'a fɛɛrɛ ye wa walasa an bɛ se ka lakanabaliya in ta ka bɔ an ka jamana in kan wa. n'i y'o kɔni fɔ fɛɛrɛ fɔlɔfɔlɔ ye min kɛra bolo fiya ye parce que fiya ta bɛ yen ale ta bɛ yen ne ta bɛ yen parce que an bɛ antenne kan fiya ka jate ye min ye fɔlɔfɔlɔ ye min ye an bɛɛ y'a ye ko gɛlɛya bɛ yen an bɛɛ ye maliyɛn de an b'a dɔn gɛlɛya bɛ yen fɔlɔfɔlɔ tun ye min ye an ka ɲɔgɔn sɔrɔ fɔlɔ an ser'o la an ye ɲɔgɔn sɔrɔ an ye hakilijagabɔ belebelew kɛ an tɛna jɛ ko san nata la k'an bɛna fiya wɛrɛ kɛ ka kuma o misali fiya ni ɲɔgɔn cɛ san kelen ni ɲɔgɔn cɛ n'an bɛ se ka ɲɔgɔn na sɔrɔ tugun ka fɔ mɔ gɛlɛya jugu min bɛ jamana kɔnɔ an kan ka mun kɛ sisan o miiriyaw bɛ na mais an ma segin o kan fɔlɔ donc o la min tun ka gɛlɛn o y'a ye i ministre i bɛ ka ministre o minnu tɛ ministre ye o i bɛ opposant o minnu tɛ politique la o mais minnu bɛ sɔrɔ kodaw ni fɛngɛ wɛrɛ la olu ka se ka sɔnba ni ka sigi ka kuma n'olu sigira ka kuma ka ɲɔgɔn kan ŋɛɲɛ dɔ to o kɔrɔ ko sigikafɔ min bɛ jamana jɛ an bɛ se ka kɛ fura dɔ ye parce que sigikafɔ min bɛ jamana jɛ an bɛ se ka kɛ fura dɔ ye maintenant sisan i ye min fɔ Barkani ko la kabiri san 2010 an kumana dɛ an do kumana ka yira fɛn bɛ labɛnna ka na fɛn bɛ labɛn foyi ma jugu adamadenya la an groupe sigilen filɛ nin sisan wara bɛ ka na a dun bɛ s'an bɛɛ lajɛlen na anw ɲɛ t'a la e kelen pe ɲɛ b'a la i ta ye sɛgɛn ye dɛ e b'a fɛ ka fɔ wara bɛ na an ka gɛrɛ ɲɔgɔn nin bɛ ka taa yan fɛ k'ale bɛ taa yan fɛ ne b'a fɔ ko n bɛ taa yan fɛ nin b'a fɔ k'a bɛ taa yan fɛ o wara mana na ka nin kelen minɛ k'o kankari ka ɲɛsin ne ma e b'a dɔn k'a fɔ sisan aw fila tɛ se ka foyi kɛ mɔgɔ min ta jugu anw ta ye nɔgɔni juguya ye mais e min y'a natɔ ye e ta ye kinigini ye fo ka taa s'a dan na kabi 2010 fo bi wa n bɛ se ka kan b'a fɔ k'a jɛya faransi tɛ mali bɔ bolo la communauté internationale tɛ mali bɔ bolo la irisiw tɛ mali bɔ bolo la wa min bɛ mali bɔ bolo la mali yɛrɛ ka dɔn an bɛ jɔn bolo dɛ an k'o jaabi fɔlɔ bani an bɛ jɔn bolo an ka ennemi ye jɔn de ye an ka jugu ye jɔn ye an jugu ye jɔn ye o de don ɲininkali bɛ yen de jugu ye jɔn ye parce que a bɛ k'i ɲɛna ko dɔ ye jugu ye o tɛ e jugu ye i b'a fɔ ko dɔ ye mali jugu ye o tɛ mali jugu ye i b'a fɔ ko dɔ ye fanga jugu ye k'o ye mali jugu ye fanga juguya ni mali juguya tɛ kelen ye nka an ka fangaw de b'u yɛrɛ kɛ mali ye donc o bɛ yen ni sigikafɔ bɛ kɛ hakili b'o de walawala nka an de kumana nin suguyaw kan ka dɛsɛ o ni kuma in ɲɔgɔn de ne se fo ɲɛfunke siɲɛ 2 ka taa se ansardi ni mɔgɔ ma o y'a sɔrɔ Yadagali b'u kɔfɛ siɲɛ 2 ka taa nin kuma in fɛɛrɛ tigɛli de y'a to an bɛ min ka télévision kɔnɔ bi a wulila ka taa Mauritanie ka taa se rebelles ma nin kuma in sigilen de y'a to Mamudu Diko wulila ka bɔ yan ka taga fɔ Kidali jamana kan
dina dogon ka wuli ka bɔ yan ka taa fɔ Kidali jamana kan o y'a sɔrɔ a fɔra ko Mali divisé non dɛ o ma kɛ mais munna an b'an kɔ don o ko ninnu na ka tila ka n'an ɲɛsin ko jamana wɛrɛ mɔgɔw de bɛna an bɔ u bɛna an bɔ jɔn bolo o tuma an bɛ jɔn bolo donc o de kama ne fɛ u bɛ min na ko sigikafɔ vraiment ni jamana kinikini tɛna n b'a fɔ k'a fɔ ko tɛgɛrɛ kilo don mais tɛgɛrɛ kilo min don tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ ka kɛ jeli kɛnɛ de kan ɲininkali wɛrɛ min bɛ n bolo k'a sɛmɛ i la Madiko ayiwa e bolo tɛgɛrɛ kilon o de don sigikafɔ in ayiwa sigikafɔ in dun talen bɛ ka don ba la maa dɔw fɛ bari sabu ka d'a kan hali fiya mɔgɔ dɔw n'i y'olu ɲininka olu b'a fɔ k'olu bɛ taa sigikafɔ in na o de la n bɛna aw ɲininka Abu Traoré nazaraw b'a fɔ mun ma ko consensus ka bɛn kelen ma ka walasa ka o ko kelen lawaleya aw ka nin fiya in kɔnɔ o na se ka sira sɔrɔ wa Mariko an bɛ ale ka position dɔn na sisan nɔ ale ko sigikafɔ in ayiwa tulo ni yɛlɛ don ale tɛna t'a la ne hakili la ne sigikafɔ bɛ yen AEM tɔndenw ye sigikafɔ kɛ o parce que an ye ɲɔgɔn sɔrɔ forum min kunna o ye sigikafɔ ye Mali bɛɛ de tun bɛ yen ni AEM tɔndenw ta ka daminɛ Kidali ka daminɛ Kayi fɔ Kidali o région bɛɛ mɔgɔ b'a kɔnɔ anw y'an ka sigikafɔ kɛ sigikafɔ la an da sera Mali jɔliko ma anw da sera école ko ma ne hakili la tɔnden minnu bɛ yen n'o bɛ anw cɛla bi n'u ni fanga bɛ yen u bɛ se ka taa mais o tɛ taa tɔn tɔgɔ la u bɛ t'u yɛrɛ de tɔgɔ la ani u bɛ tɔn minnu ɲɛmɔgɔ la u bɛ se ka t'o tɔgɔ la. o tɛna se ka kɛ fiɲɛ ye. o tɛ kɛ fiɲɛ ye parce que anw ma fara ɲɔgɔn kan an bɛ politique kɛ mais an fara ɲɔgɔn kan de ko an hakilila ye jumɛn ye Mali jɔ la ani an hakilila ye jumɛn ye kalanko la ka daminɛ 91 la ka na bila bi la an bɛ se ka mun de fɔ an ye kɛlɛ min daminɛ a kɛlɛ bɛ cogo di an kan ka mun kɛ. Tarawele kɛrɛnkɛrɛnya la an ma sigi k'a fɔ kɛlɛ jugu bɛ jamana kɔnɔ sisan an bɛna an da don o la an ma sigi o kan fɔlɔ n'o ye kɛlɛ jugu bɛ jamana kɔnɔ an ma sigi o kan fɔlɔ an sigira fɔlɔ de bɛnkan ka kɛ an ye kɛlɛ kɔrɔlen min kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ a ye kɛlɛ kɔrɔlen min kɛ fɔlɔ kalanko la kalanko bɛ cogo jumɛn na o ye fɔlɔ ye an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ko an bɛ se k'o bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na walasa hakili ka lafiya ka kalanko in lajɛ a bɛ cogo jumɛn na an ye o sɔrɔ an y'o sɔrɔ an ye kalanko ye an kuman'o kan an tilala ka kinigini bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ sisan min sigilen bɛ bilenman min b'an kɔrɔ sisan n'o ye jamana bɛɛ min ka bɛnman bɛɛ bali ka sunɔgɔ o sa an y'a ye k'a fɔ o gɛlɛya bɛ yen maintenant an bɛna fura jumɛn sɔrɔ a la an ma sigi o kan dɛ an ma sigi o kan fɔlɔ bon maintenant an y'a ye k'a fɔ nin sɛbɛn min filɛ nin a bolo nin ye tan nin sɛbɛn an ka ministre taara n'a ye o n ko pour que k'a yira k'a fɔ dɔrɔn an ye démocratie ka ni ɲɔgɔn cɛ c'est à dire bɛɛ k'i ka hakilina n'i ka miiriya fɔ a ni ɲɔgɔn cɛ mais an y'a to clôture ka an ye clôture di an ka ministre dɔ ma a nana kuma Ibrahim Boubacar Keita tɔgɔ la o tɛ fiɲɛ ye AEM ko la ni mɔgɔ min ye AEM ju daminɛlen ka na se fo sisan ma n tu ko ni Ala ka hinɛ la a ka kuma ye tiɲɛ ye dɛ anw ye sɔnna ko ma jamana in kɔnɔ ka tila k'a tɔgɔ ta k'a di mɔgɔw ma jamana in kɔnɔ wallahi faso jɔla n'i b'a ɲini jamana in kɔnɔ bi n'i y'i pan AEM 90 mɔgɔw kunna a ɲɔgɔn n b'a fɔ k'a tɛ yen dɛ nka i bɛ taa sɔrɔ fo ran 50 na donc o la parti Sadi ɲɛma o tɔgɔ la Sadi tɔgɔ la e tɛna taa sigi ka fɔ in kɛ ayiwa nka ne bɛ fɛ k'a dɔn n'o y'a sɔrɔ a fɔra aw minnu ye AEM tu tigɛbagaw ye k'a fɔ fasoden ɲuman hukumu kɔnɔ e tɛna se k'i yɛrɛ sɔrɔ sigikafɔ in na non ne fasoden ɲumanya tɛ nin ye o ni sigikafɔ in tɛ fasoden ɲumanya ye o ka da mun kan non AEM fɛya mɔgɔ dɔ b'a fɔ ko fasoden ɲumanya don an ko bon ayiwa ni fasoden ɲumanya don n k'o fana de ye liberté d'opinion ye n'i ko fasoden ɲumanya don i n'i ka dawula dɔ taga mais ne ko fasoden ɲumanya tɛ ne ko fasoden ɲumanya tɛ nin ye ni kɔni ye dɔrɔn an ka taa fanga in bilasira ne dun ka jate la ne ka jate la ni gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ ni obstacle bɛ jamana in kɔnɔ bi ni degun bɛ jamana in kɔnɔ bi jamanadenw ka se ka ɲɛnakili sɔrɔ ni o ye nin fanga ye o ne ta ye yarɔ Koyita tun bɛ fɔ dɛ ale ka hakilina ye dɔwɛrɛ ye mais ne tɛna Koyita kɛlɛ o kama parce que ne tɛ Koyita kɛlɛ o kama sabu ne ka kɛlɛ tɛ Koyita ye voilà ne ka kɛlɛ tɛ Koyita ye Koyita dalen don Nabi voilà Koyita o Tcherno o n bɛ se ka hali Alu Berete fɔ o tɛ ancien de l'AEM dɛ mais o ye JLD ani jɔn tugun
ani ye muso min tɔgɔ fɔ Safia Boli ninnu olu ka jate y'o ye ni ne ɲininka olu bɛ ministre des sports voilà ni ne ɲininka olu ka fili y'o ye mais olu fɛ o tɛ fili ye bon ayiwa mais an ye kɔrɔw ni ɲɔgɔn cɛ an na tɛnɛɲɛbɔ kɛ an ye san 29 sɔrɔ an ma se ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka tɛnɛɲɛbɔ kɛ san 1 ni san 2 ko ni kalo 6 ko la an na se ka tɛnɛɲɛbɔ kɛ o don na jo na di jotigi ma nga o t'a bali ko sigi ka fɔ in dɔrɔn tɛ kadira ye min bɛ se k'a to k'a fɔ an b'an da don kɛlɛjugu bɛ jamana kɔnɔ k'a fɔ k'a bɔ yen an bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ min tɛ gouvernement ka fɛn labɛnnen ani opposition minnu y'u sama ka bɔ kɛlɛ kun bila ka tugu comme accord politique kɔnɔ ka taa nin sugu bɔ ka yira na an tɛ kɛlɛ o la. ayiwa wagati korona sa wagati korona bari sabu ka d'a kan ni IM ko kuma de don ni jamana ko kuma de don an bɛ se ka tile kuturu bɛɛ k'a la an tɛna tila surtout ni maa b'an bolo mun ye Umar Mariko ye ayiwa an b'aw fo de sa dan tɛ foli mun na ka an ka limanaw fana fɔ ayiwa monsieur Traoré fo n'o y'a sɔrɔ ɲininkali laban dɔ b'i bolo yana an ka jamukan in datugu ayiwa ka tila ka segin ka Mariko fo tuguni aw ni cɛ aw ni baraji aw ka nin weleli jaabi la maa filanan min tun b'an bolo ale ye Abu Traoré ale fana ye IM tɔnden kɔrɔ ye sa an bɛ tila ka Ibrahima Tamega fana fo barisa ale tun bɛ nin jamukan in kɔnɔ nka a tubabukan lama ayiwa an bɛ aw fana fo sa aw minnu ye an filɛbagaw ye aw minnu ye an kanubagaw ye dan tɛ foli mun na an b'a fɔ aw ɲɛna aw ni cɛ aw ni baraji an bɛ jɛ k'an ka équipe technique bɛɛ fana fo nin kɛnɛ in kan mun ye an ka réalisateur ba ye sa n'o ye Mohamed Keita ye mun dalen b'a ale kan ale ye Adama ye sa ayiwa an bɛ Adama fo k'an ka cadreurs bɛɛ fo ayiwa an bɛ rendez-vous d'aw ma kari wɛrɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen in kɔnɔ walasa ka an da don babu wɛrɛw la a bɛ fɔ minnu ma taa ka segin tɛ kuma min ma aw ni cɛ aw ni baraji